Fala ye sɔgɔmada in na an bɛ hakɛto ɲini an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fɛ ka hakɛto ɲini an kanubaw bɛɛ lajɛlen fɛ ka tila ka hakɛto ɲini diinɛ ɲɛmaaw fɛ fala ye a man d'anw ye kuma caman an k'an da don diinɛmaaw ka samasamali la hali ka fɛnw kuma caman fɔli a man d'an ye nka an y'a ye k'a fɔ ɲinan samɛ daminɛna cogo min fala ye ko minnu bɛ sen na a ka kan bi an ka hakilina minnu bɛ anw yɛrɛ bolo an ka olu fɔ maaw k'o faamu bɛɛ ka tɔmɔta dɔ sɔrɔ a la ɲinan san daminɛ na janvier kalo tile 12 jamanakuntigi ye Bamako tu tigɛbaaw wele Ɲare Ture Darave Tawati u bɛɛ lajɛlen welela k'u kana samɛ foli la samɛ foli a yera k'a fɔ min ye jamanakuntigi ye a ye laseli caman kɛ fala ye laseli minnu senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko Bamaɲɔgɔnwale kɛbaw ko maaw k'a bila u kunna k'u k'an ka kɛlɛ de wa u bɛna kɛlɛ fɔ ka se a dan na wulikajɔ ni cɛsiri ni timinanja min bɛ sɔrɔdasiw bolo bi kɛnɛw kɔnɔna na k'o tɛna tɔ to ko la tiɲɛ don nin waati laban in na an ka marabolo maa caman bɛ ka weleli kɛ k'a yira k'a fɔ ko jagaw bɛ ka taa minɛ u la ka ye fanfɛla la Guntimagakaw fɛ yen Jeli Lenbukaw fɛ yen marakaduguw caman na ale ni narabolow fɛ fala ye leyaw bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ ko bi ko Bamaɲɔgɔnwale kɛbaw kɛlen don ka taa u sɛgɛn kosɛbɛ su ni tile jaga bɛ minɛ cogo min a bɛ minɛ ten degun bɛ u kan min ye Segu mara yɛrɛ kɔnɔna na Masina marabolo ale ni Ɲɔnɔ yɛrɛ kɔnɔna na bi maa caman bɛ olu sirannen don kunungo Kɛnyɔrɔbakaw olu ye weleli kɛ fala ye ko fɛɛrɛ ni bali ka tigɛ ka Kɛnyɔrɔba fana magɛn joona sabula Bamaɲɔgɔnwale kɛbaw bɛ munumunu salo la olu fana da la min ye maninkala kɔnɔna na Sibikaw fɛ yen olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko jatigɛ kɔni bɛ u ka nin waati in na sabula u ka sira in armée bɛ k'a larawuli kosɛbɛ a banna ta armée a fana dun tɛ daga sunɔgɔ la dɛ fala ye wulikajɔ ni cɛsiri Mali fan 14 u bɛ k'a baara kɛ waati laban in na nin y'a dɔgɔkun 2 ye min ye Benenakaw fala ye ni ti yen dɔn o ye Buadugu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ni Burukina dancɛla san mara kɔnɔna na tun min an kaw fɛ yen olu y'an wele ka nkamun da ka degun yira fala ye k'a daminɛ kunungo la ka na se bi ma baara min bɛ ka kɛ yen maaw bɛ se ka Benenakaw wele k'u ɲininka armée bɛ a bɛ ka min kɛ bi na a bɛ ka kɛ olu ka nisɔndiya kan kosɛbɛ baara belebeleba bɛ senna kabini kunungo baara in kɛcogo de ka gɛlɛ fala ye Mali jamana ka bon wulikajɔ ni laɲiniw ka ca an ka jamana ko bɛɛ lajɛlen bɛɛ ko ko sɔrɔdasiw fala ye bɛɛ lajɛlen ko ko min ye wolomasiri tabaw bɛɛ ko ko sɔrɔdasiw ka se ka dɔ kɛ u ye jamanakuntigi ka laseli kɔnɔna na fana fala ye a y'a yira sa ko kalanso 28 lycée o bɛna jɔ min ye maître ka kalanso 9 o bɛna jɔ maa minnu bɛ bibi na sa ni olu bɛ kalan kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la IFM fana kɔnɔna na ani IFP kɔnɔna na fala ye min ye IFM 5 min ye IFP o 9 o bɛna jɔ lycée min bɛ yen n'o ye lycée kurakura n'u ye ka taa se kɔrɔlen 22 ma président ko ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna dangɛnɛmaya fala ye ka tila ka olu larawuli k'u dilan k'u ɲɛ 22 in olu bɛ yen u bɛna kurakuraya nin kuma bɛ kɛrɛfɛ fala ye kuma min ŋunuŋunu cayalen don bi kuma min donnen don misiri kɔnɔnaw la bi kuma min talen don ka diinɛtigiw la sɛgɛrɛ bi fala ye o ye an y'a ye bɔlɔlɔ yɛrɛ sanfɛ o conseil islamique maaw yɛrɛ ye bataki kɛ ka tila tuguni ka ci bila ka don misiriw kɔnɔ k'a fɔ maaw ɲɛna ko min ye Mohamed Makiba ye k'ale de taara kuma o conseil islamique tɔgɔ la ko nka ko kɛnɛ ka ɲi olu minnu tun bɛ yen u ye laseli kɛ cogo min na misiri kɔnɔnaw la fala ye ko minnu tun bɛ kɛnɛ ka ɲi ko Makiba tilalen a ka kuma na a ye Usmani Sherif Madani Ayidara n'ale tun bɛ kɛnɛ kan o conseil islamique ɲɛma a y'o wele k'o kana dugawudon kɛ dugawudon senfɛ ko min ye Usmani Sherif Madani Ayidara ye fala ye k'a ye min fara a kan maaw ko k'u m'u yɛrɛ ye o de kɔnɔna na nin kuma de b'an ka misiriw kɔnɔ bi nin kuma de b'an ka seliyɔrɔw la bi nin kuma de b'an ka barokɛyɔrɔw la bi fala ye anw bɛ min fɔ fanga ye furancɛla fanga u k'u jantu yɛrɛ la
politiki kɛlɛ o b'an ka di ni diinɛ kɛlɛ ye. N ye denmisɛnnin ye, n ma mɛn baara in na, n kɔrɔw ni n faw caman bɛ baara in na Fala ye. N ye min lakɔlɔsi, politiki ni diinɛ u tɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Wa diinɛtigi n'i y'a ye i bɛ ka dɔgɔya, i bɛ ka buruja, maaw bɛ ka dan sigi i ka ko la Fala ye, i ye Ala de bila, i ye kira bila. Ɲɛmaaw k'u hakili to min na Fala ye, u kana sɔn fiyewu u ka taa n'u ye diinɛ bankun kan k'u sen don diinɛ ko la. Sabula hakilina bɛ min bɛ diinɛtigiw la, diinɛ lafasabaw la Fala ye, nka sa o da ka di olu la, diinɛ a da ka to olu la ye. Filanan min bɛ yen n'an b'o ɲini u fɛ Fala ye, o ye siyako ye. Nin kɛlɛ fila fanga k'i jija, sen kana ye nin na ka taa maa kanu na ka taa maa juguya la Fala ye. A k'a ka fangaya baara kɛ, a ka tiɲɛ fɔ bɛɛ ye. Bi munna kow cayalen don ka kow tiɲɛ an ka jamana kɔnɔ Fala ye. Min mana suran kelen dɔn, o bɛ na i sigi, fayida bɛ n bolo, nasi bɛ n bolo, kɔlɔsi bɛ n bolo, urudi bɛ n bolo. Fala ye an k'a ta dɔrɔn adamadenya yɛrɛ kɛcogo la. Dɔgɔtɔrɔ an ka t'olu ka sira fɛ. Maa minnu bɛ ɲɛ furakɛ, i delila k'olu ye ko olu bɛ furu furakɛ. Maa min bɛ yen ko ale ta ye kunkolo fura ye, i delila k'a ye ko kɔdimi ko o b'o furakɛ. Wa bi diinɛ bato kɛcogo, diinɛ ko kɛcogo, an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u k'u kɔlɔsi Fala ye. U kana sɔn maa si k'u nɛgɛ ka taa don a dungola kɛlɛ la, a sagola kɛlɛ la, jamana ka nafa tɛ min na, u k'u jɔ u fanga jɔyɔrɔ. Jɛkulu min fɔra k'a bɛna sigi ko diinɛmaw ka taa diɲɛ fanw lajɛ k'u ka baara kɛ yaasa jamana k'i ta ni bila dɔn, sabula ko in bɛɛ bɛ mun nɔfɛ, ɲɔgɔn neni, ɲɔgɔn buruja, y'an lagosi. Nka dugumana ye min ye Fala ye, o ye Haut Conseil bureau ko de ye, kuma in kɛlɛ bɛ yen de. An b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ bi u ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan, u sen kana ye nin ko in na Fala ye. Sabula diinɛ ko a kuma ka ca. C'est pour k'a daminɛ an k'an bɛ hakɛto ɲini kɛ maaw fɛ. A man d'an ye kuma caman k'an sen don nin na, nka min ye tiɲɛ ye, ni maa min ma ɲɛ k'i bɛ wajuli kɛ an ka jamana kɔnɔ Fala ye, fɛɛrɛ ka sigi a ka dɔn k'a fɔ k'e yɛrɛ kalannen don fɔlɔ wa, e sera wajuli ye wa, bɛɛ kan ka mikoro ta wa, jamana k'o fɛɛrɛ tigɛ. N'i ma ɲɛ fana k'i bɛ wajuli kɛ Fala ye, jamana yɛrɛ k'a jɔ a jɔyɔrɔ la, i kan ka mun fɔ i man ka mun fɔ. Président yɛrɛ ko ten o, k'u bɛ taa kalan kɛ yɔrɔ minnu na, fɛn minnu tɛ fɔ ye, u bɛn'o fɔ anw fɛ yan mun na. An k'a lajɛ nin ko in fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la. Sabula bi ne ye fajiri seli yɔrɔ min Fala ye, kuma ɲɛfɔra maa min fɛ o ye hakilima ye, o ye kuma ɲɛfɔ a ɲɛfɔ cogo la tiɲɛ kan, nka n ye dɔwɛrɛw mɛn Fala ye o n'olu tɛ kelen ye dɛ. Donc ɲɛmaaw k'u kɔlɔsi. Kuma min jiginna misiri kɔnɔ, n'a ye kutubaw sɔrɔ, n'a ye minibaruw sɔrɔ, n'a taara se yɔrɔ wɛrɛw la, u k'u jɔ u ɲɛmaa jɔyɔrɔ la. U kana sɔn maa si ka taa u ta k'u k'u sango n'u dugo ɲini ye, sabula ni diinɛ ko don Fala ye, an bɛ Ala de kɔ, an bɛ kira de kɔ. N'o bɔra a la, a tɔ ye fɛn wɛrɛw ye. Nka bi anw fɛ yan mun bɛ yen, diinɛ taabolo ɲɛmaaw, olu de taara ka bila sanfɛ ka min ye Ala ani kira ka ɲinɛ o kɔ. An bɛ ɲini ka n'u bato ka tɛmɛ Ala ani kira kan. O ɲuman ye min ye, ɲɛmaaw olu kana don o kɛlɛ ninnu na Fala ye, olu kana don o farafarali ninnu na, u kana sɔn maa si ka taa n'u ye siya kɛlɛ fɛ, u kana sɔn maa si ka taa n'u ye diinɛ kɛlɛ fɛ. An bɛ dɔ la o ma ban fɔlɔ, dɔwɛrɛ kana na taa fara a kan. Fɛɛrɛ ni dabali fana ka tigɛ misiri kɔnɔnaw la bi, kuma minnu bɛ fɔ u ka kɛ kuma basigilenw ye, u ka kɛ faraɲɔgɔnkan kumaw ye, u ka kɛ ɲɔgɔnminɛ kumaw ye, u ka kɛ fasojɔ kumaw ye. Nin ye anw ka kado ye ka di Général Asimi ma Fala ye, a k'a hakili to a yɛrɛ la, a k'a hakili to a yɛrɛ la. An b'a dɔn k'a fɔ a ye fɛɛrɛ caman fɔ, a y'a ka tiɲɛw fɔ, bɛɛ lajɛlen y'a mɛn. Hakilima fɛn fɛn ye président kumakan mɛn Fala ye, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko a ye min fɔ tiɲɛ don. A lawaleyali a n'a sinsinni, a baara kalifalen don maa minnu na, a k'a kɛ i ko nɔnɔkɛnɛ sigilen tasuma sanfɛ, a k'a lajɛ tuma bɛɛ. Ɲinɛ kana kɛ nin ko in kɔ, sabula an bɛ basigi min nɔfɛ a bɛ sɔrɔ nin de senfɛ. Nin y'anw ka kado ye ka d'a ma bi sɔgɔmada in na, sabula a kuma cayalen don dugu kɔnɔ, a cayalen don misiriw la, a cayalen don zawiyaw la, a cayalen don barokɛyɔrɔw la, wa a cayalen don hali baarakɛyɔrɔw la. Ala k'an n'a cɛ janya.